الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعتبروا بما ترون وتسمعون. يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. اللهم اجعلنا منهم. عباد الله، لنتذكر بانقضاء العام انقضاء العمر، وبسرعة مرور الأيام قرب الموت، وبتغير الأحوال زوال الدنيا وحلول الآخرة. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. قال الفضيل بن عياد رحمه الله لرجل: كم أتت عليك؟ قال: 60 سنة. فقال الفضيل: منذ 60 سنة وأنت تصير إلى ربك يوشك أن تبلغ. فقال الرجل: إنا لله وإنا إليه راجعون. قال الفضيل: أتعرف معنى ما تقول، أي تفسير ما تقول؟ قال: لا. قال: فأنت لله عبد وأنت إليه راجع، ومن علم أنه لله عبد وأنه إليه راجع فليعلم أنه موقوف، ومن علم أنه موقوف فليعلم أنه مسؤول، ومن علم أنه مسؤول فليعد للسؤال جوابا. الله أكبر، الله أكبر. فقال الرجل: ما الحيلة؟ قال: يسيرة، تحسن فيما بقي فيغفر لك ما مضى وما بقي، وإن أسأت فيما بقي أخذت بما مضى وما بقي. إن الحسنات يذهبن السيئات، والعياذ بالله. الحمد لله تنبع عليه رب العالمين تبب لم مسك. الحمد لله تنبع عليه الذي علمني جعل الشمس ضياء، أيت لك يلم فين، والقمر نورا ككلك نوري. القرآن بيت لما جمو أبا مجمو بالضياء، نابكلو مجمو أبكلو مجمو بالنور. عرب كان قرفلو كون يامي الضياء عرب كان وهي جيم من ناني بنيا بنيوفي ngani yame ko an nuru we jemi yele minni fundin tala kuba anyar be ba fulala chukomina de yele woni fundini benyon fe yala be tli majam atafa ma nuru ba fa ma diyaan sirajan wana jwana ko alami tlike yele wal qamara nura ninga kaluke nuru wa qaddarahu manazila كجيرو ككلولا لتعلموا عدد السنين والحساب. ولا سا أكا سونجة تدم أني أكا جيجة بونوي أو
ko Allah ta'ala mo dada illa bil haqqi foni chede de kaba kolo dugu kolo nin kewnu ni ya fle ire adon ko sebeni labai ko kaluma ni la wato alay mu'minu tan kunu ye kaba kolo fle ka du kolo fle wa fa rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adhaban nar ay anti ala imani la kaloka imani la naga ukmana ye tasma ko kuma min fo aw ndabo fana na bayni fe kan tanga ka batasma torom awa ambi sharia wa alaka kilibandiyaka alami naire majamuni nimbaranunu wa abini ayanu farabasiya anyi kudona be ala bunya yinai yufassilu alayati liqaumin ya'lamun kudona be ala ka bunya yini ayi be ala ka korata yini ayi ambi sharia wa alaka kilibandiyaka ka sharia kurakura ala kiraka cidiya ka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka kishin ne macama ina ala fa ko jili kira na so dunguka ani ajenyon ani mawma tukura no fe cenga fukata si alqiyama sanga selima o ko kun ka ala tan ko qura allahumma lakal hamdu kullu wa lakash shukru kullu wa ilayka yurja'u al-amru kullu anta kama athnayta ala nafsik jalla wajhuk wa 'azza jahuk تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم أي ولد كان قربلا نداء التقوى أيها الناس اتقوا الله أيسر عليك واعتبروا نغتاش بما ترون وتسمعون أبي فهمون يي أنا أبي ممي نجيلت كيجنا مينا نعليش ننقل فما منا إبي كومون يي بأحوال من يي جيلت كيجنا ميلا كومون كرينا ya an raba foya ka koroba wana ngala ko ma koroba sigile nyebe mina ko demseni jole yetola ode ka fo ko chama ngera nyena munu ndo make e nyena folo e fleka i sige maka i kun yanga ka fe munu fle ale re kundilla ko shika ke ka koro ka tla o flella ka soro kisi na ode ato ale sigile nyebe mina e jole yetola don yeli be ko kuraw chama jira adama de la yele maw chama bikinya adama de ka nga wajuni ko kodi as-sa'idu man wa'iza bi ghayrihi wash-shaqiyyu man itta'aza bi nafsihi ko jonguna ndi de ni mamin wajura ni mawre ye mawre ko la halafle ko munun keri yana ye wajula on soro ula ala ko jugu ire ci wodon ki koloshi o nywana wula ala ko nyumon yulu ladige ko yetaw anda fayode awa ambe femunu ye ana ambe femunu me kibaru ya chet ki yelewna anga wajuni o yekata shilan soro wula ado kodo keraka koro ala yuru barobo kodo keraka koro o baro sira an yɛrɛ ma minnu tɛ kuranɛ ko winga u kɛra nin jamana in ka ka kɔrɔ a dɔw kɛra diɲɛ kɔnɔ kibaruya sahalenw do fɛn sidɔnnenw do o ye i bɛ min mɛn i bɛ min ye o ye i yɛrɛ ye si hakɛni min balo ko minnu kɛra i ɲɛna adamaden kan ka taa sini nin fila ye ala yɛrɛ ye su ni tile ka fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔ min kɛ a ko ale ala ale de bi shuni tile fofo nyongo ka yelema shukura dugu jera yuqallibu al-layla wan-nahar inna fi dhalika la'ibratan li uli al-absar ko shuni tile ale de ba yelema shukura dugu jera ko ale ala ka bara ko o shukoni dugu jende wati ka yelema ko tashilambola yeli kelawi nye ka yeli ko tede دسكون كبصيرة لكم
maa minnu sɔmi ka jan maa minnu bɛ ko faamu ko su ni tile ka yɛlɛma yɛlɛma hakili ka sigi dɔrɔn k'a fɔ a su kora dugu jɛra ko dama de ko don o ko tɛ koyi su ni tile ka yɛlɛma yɛlɛma ko minnu bɛ ko kɔnɔ kuma bɛ kɛ ka kɔrɛli de kɛ ka taa o ma kɔrɛyali de don ka taa o ma ala yɛrɛ y'a yɛrɛ majamu ko kulla yawmin huwa fi sha'n don o don ala bɛ ko dɔ la don o don n'i ɲɛnamaya filɛ don o don ko kura dɔ bɛ se la tuma dɔw la mɔgɔw kun sigin bɛ ni ko dɔ ye o bɔra a ma ala y'o bɔ a ma mɔgɔw kuma sigi ni ko dɔ ye fiyewu ala y'o cun mɔgɔw kan o n'a ɲɔgɔnna awa ko kuma na dɔw ka yɛlɛma yɛlɛmani a ka kan sa an bɛɛ ka jɛ ka taasi linatadhakkar بانقضاء العام انقضاء العمر ساباني من فلاني كتاشي ني شوكا اكلي جيجي شي بانينا ساجمي اسلامي بجتك نسامي وباني دي فلاني ان فلا وسانت لي لبا دي لاني اي جتي من سورو انفيا فرافينسا وي فوتشو دوي انفيا اسلامي سان وي فوتشو دوي an yɛrɛ bɛ jate kɛ ni san min ye silamɛya kɔnɔ ni sunkalo jate bɛ minɛ n'a ye ashhurul hajj hiji kalo olu jate bɛ minɛ ni a ye silamɛya ka batow bɛ kɛ ni ale de ye wa ale fana sinsin bɛ ala yɛrɛ ka sunna ka fil khalq fil kawn ala ye diɲɛ dilan ka jate kɛ mina min bila a kɔnɔ n'o ye kalo ni tile jango kɛrɛnkɛrɛn ma kalo o ale ka jate bɛ minɛ ni o ye nga silamɛw ye tariku min ta u ka jate sigi o kan o ye alakira bɔli ye makka kana madina alakira ka hijira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alakira bɔli min kɛra makka ka yɛlɛma madina ni ala ka yamaru ye ka taa n'a ka diinɛ ye ka taa asilamɛya ka dawla fɔlɔfɔlɔ sigi asilamɛya ka duguba fɔlɔfɔlɔ sigi n'o ye madinatu rasulillah sallallahu alaihi wa sallam alakira bɔra makka kana madina a bɔ don ko a y'i kɔfilɛ ka magan filɛ k'a ko a y'i kalen ko dugu man di ale ye ka tɛmɛ magan kan u y'ale gɛn ka bɔ a kɔnɔ n'o tun tɛ tiɲɛ don kuma dɔw la ni mɔgɔ dɔw sigira u bɛ nin kuma ninnu y'a dɔn don o don bɛ kuma fɔcogo kura ye silamɛya la don o don ko bawo ko kira gɛnna ko kira ma gɛn dɛ ko kira ka madina ta ko ala y'a daba kama ko dɔw karamɔgɔkɛ laɲini wɛrɛ fɛn o fɛn mana k'a kɔnɔ e k'o fɔ dɔrɔn sa nka ko nin gɛnna ni n b'i fa ni i bolila o tigiw ɲɛ i gɛnna wa i ma gɛn de kira bɛ bɔ don min na u ye bɛnkan laban min ta du bɛɛ ye cɛ kelen kelen di minnu bɛ alakira juguya la olu ka muru ta ye fɛn sabatilen ye bɛɛ y'a kala kalankɛla bɛɛ y'a kala u bɛna min kan du o du bɛ alakira contrôle la o don presque dugu du bɛɛ b'a contrôle la bana bɛɛ ka kamalen kelen kelen di min t'a bon k'a jɛ min di a bɔgɔ k'a jɛ bana u ka jɛ ka na nbamuru jigin alakira ka ɲɔgɔn fɛ ko n'o kɛra k'a joli sɔngɔ de bɛ wajibiya bondaw ni ɲɔgɔn cɛ kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ ko n'o tɛ banu hashim kɔni tɛ se k'a fɔ u b'u kɔ da kurɛsi kabila tɔ bɛɛ la k'a fɔ u bɛ mankanka bɛɛ kɛlɛ u tɛna se k'o kɛ kumana n'u jɛra ka alakira fa ta sallallahu alaihi wa alihi wasallam u bɛna wajibiya k'a joli sɔngɔ de minɛ banu hashim bɛna wajibiya k'a joli sɔngɔ minɛ o de y'a to o sababu in de senfɛ ni ala ye alakira yamaru a ka hijira n'o tɛ alakira ka sahabaw caman hijira la alakira ye yamaru d'olu ma siɲɛ fɔlɔ dɔ la u hijira la ka taa habasha ka habasha hijira ko filanan kɛ o kɔfɛ a ka sɔrɔ ka sira d'u kɔrɔ ka taa madina nka nabi ɲumanw yɛrɛ ka lama foyi tɛ kɛ fo n'a kɛra ni ala ka yamaru de ye bana kira sɛgɛnna cogo o cogo a degunna cogo o cogo ala y'a wajibiya ka a ka to makan fo don min na ala ye diɲɛ di a ma diɲɛ dira a ma ka bɛn nin ko in de ma n'o ye bi su in na kɔni an b'a fa n'o tigi bɔra n'a fɔra k'o gɛnna o tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ bɔ ala bɛ ko o ko kɛ a sababu bɛ yen ala y'a kɛ a dabɔ kun min kama o kun kana to e ka sababu in nkalontigiya kira bɔli sababu kɔni makan a kɔni ma wuli ka bɔ makan yɛrɛ ma ten
gɛlɛya de bonyana tɔɔrɔ bonyana magangaw ko silamɛya de ti ɲɛ ye o don ala ye hijira sariya don kira kɔrɔ sallallahu alaihi wasallam k'a don silamɛya diinɛ na sahabaw hijira la ala kira yɛrɛ hijira la sallallahu alaihi wasallam u y'u faso bila mun kama a kɛra nin diinɛ in de nɔfɛ kira ka o hijira kɛra ka bɛn dati min ma dɛ silamɛ san bɛ jate kɛ n'o de ye ala kira bɔli Maka kana Madina joni ye jate in sigira senga joni ka waati la o ye Umar ye Sayyidina Umar radiyallahu anhu jate kɛ cogo wɛrɛw kun b'u yɛrɛw bolo ka kɔn silamɛya ɲɛ y'a dɔn ni a bɛ jate kɛ a bɛ koba dɔ de ta k'a ka tariku sigi o kan nin ko in kɛ san o jate dɔw kun bɛ yen arabuw bolo kabini jahiliya tile la dɔw kun bɛ yen siya wɛrɛw bolo jateba lakodɔnnen dɔw kun bɛ yen Umaru ko anw silamɛw man ka to nin si kan anw man ka servi ni maa wɛrɛ ka foyi ye silamɛya ye diinɛ dafalen ye diinɛ kɔrɔtalen don mana a ye to an yɛrɛ ka dati dɔ ta an yɛrɛ ye u nana bɛn dati min kan sa o de kɛra Alakira bɔli Maka kana Madina ka d'a kan o ye ko ye ko min kɛra u bɛɛ ɲɛna sisan sɔsɔli t'a a dati la wa koba don maa si man ka ɲinɛ ko min kɔ maa si tɛna ɲinɛ ko min kɔ Alakira bɔli Maka kana Madina silamɛw ka jate daminɛna o ka o don fo kana se bi ma Alakira bɔli Maka kana Madina an kun bɛ o san 1443 de la o de kuncɛtɔ filɛ nin ye n'an filɛ o juma laban n'o don laban na jate min kibaruya min sɔrɔla an fɛ yan Mali kalo ko kuma ni ɲɔgɔn sɔsɔ tɛ ban n'a ni n da in fɔra ɲɔgɔn kɔ ayiwa min bɛ n bolo kibaruya min bɛ n bolo de ye nin ye k'a fɔ ko kalo ma ye ko bi ye a don a tile 30 ye ka dɔn kalo ni tile 29 a bɛ lajɛ n'a ma ye a bɛ jate dafa 30 la voilà o b'a jira an na k'a fɔ hijira al-aamul hijri Alakira ka hijira san o san 1000 ni kira bɔlen Maka kana Madina a san 1443 an kun b'o de la o de forilen filɛ ka bɛn bi ma o fana silamɛya ka san yɛlɛma de ye san de laban de ye bi ye silamɛya san kura o tile fɔlɔ bɛ kɛ sini ni Ala sɔnna a ka kan silamɛw k'o dɔn k'o faamu n'o tɛ 31 ko kɔni bɛɛ y'o faamu bɛɛ y'o sidɔn i yɛrɛ ye nka o kɔni t'an ka fɛn ye dɛ a mana sanga sɔrɔ cogo o cogo a yanga mana bonya cogo o cogo hali ni diɲɛ bɛɛ ye jate kɛ n'a ye a man ka anw ɲinɛ nin san in kɔ nin san i y'a dɔn tuma dɔw la ni selicinin ka bɔ selicinin na ka taa selicinin wɛrɛ la an bɛ ɲɔgɔn selima fo ko san yɛlɛmana ka bɔ seliba la ka taa seliba wɛrɛ la an bɛ ɲɔgɔn selima fo ko san yɛlɛmana ka bɔ sunkalo la ka taa sunkalo wɛrɛ la nin bɛɛ ye ko dɔ kunɲɔgɔn sera o bɛɛ y'o de ye nka san yɛrɛ forila silamɛ san forila de ye nin kalo in silamɛya bɛ jate kɛ ni san min ye a forila de ye nin kalo in ye n'o ye seliba kalo ye seliba kalo tile 29 walima tile 30 o de ye silamɛ san forilen ye a kalo kura n'o ye jɔminɛ kalo tile fɔlɔ o ye san kura tile fɔlɔ ye nka maa caman hakili bɛ taa min fɛ o ye Ashura ye Ashura ye donba de a kɔnɔ nka san bɛ yɛlɛma ka kɔn Ashura ɲɛ Ashura ye fo kalo tile 10 de ye kalo tile fɔlɔ de ye san yɛlɛma ye i b'a sɔrɔ ni Ashura de sera a ko kibaru bɛ sɔrɔ ka jɛsɛ ka caya ka d'a kan o ye Ashura ye donba ye Alakira ye bonya ko fɔ a la sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bana ni san min bannen filɛ ko a ka kan an ka taasi san in banna cogo min na ko bolodalen bɛɛ bɛ kuncɛ nin cogo in de la tan san daminɛ ka taa san laban na kalo 12 don o kuncɛlen filɛ nin i ye ko minnu k'a kɔnɔ olu de sɛbɛnna minnu taara k'i da a kɔnɔ abada cogo foyi t'o la bilen o kɔni y'i dan de i ye kuma minnu fɔ i ye wale minnu kɛ i ye baara minnu kɛ nin san in gafe no kurula o da la ka taa lasago ye i n'a bɛ ɲɔgɔn kunbɛn alqiyama waati ninnu tɛ foyi ye dugu jɛ o jɛ gafe dɔ dir'i ma i
yani tile ka bi o 24 heures kɔnɔ n'i ye min sɛbɛn i ka gafe kɔnɔ n'a tɛmɛna a bɛ kuru ka bila ye a y'a di yan n bɛ nin yɛlɛma n bɛ segin ka taa nin k'a kɔnɔ o t'a la bi o kumana a ka kan san in banni an ka taa si ni an siw banni ye o ka hakili jigin an siw banni na o tɛ tere juguya ye dɛ ko bɛɛ bɛna kuncɛ i mana si sɔrɔ cogo o cogo don dɔ a bɛ kuncɛ awa ko ani waati teliya wa bi sur'ati mururi al-ayyam qurb al-maut kullu atin qarib ko waati teliya fana bɛɛ b'o seereya bi k'a fɔ waati ka teli kungo tɛ maa o maa da la maa o maa tɛ kaso la i tɛ ko bilen t'i da la bɛɛ b'o fɔ bi ko waati ka teli ka d'a kan adamaden ka sogola cayara fo waati bɛ dɔgɔya mɔgɔw la o tuma na waati teliya in o k'an ka saya surunya o k'an ka hakili jigin o la dɛ ko dɔ de bɛ maa hakili jigin ko dɔ la o waati teliya an k'an ka taasi ni saya surunya ni o la ka d'a kan fɛn o fɛn e bɛ sira kan ka taa tuma o tuma ni bolifɛn teliyara i bɛ se joona dɛ n'a ye sira minɛ maa min bɛ bolifɛn min na bolifɛn bɛ kilo 100 boli lɛri kelen ani min bɛ kilo 25 boli lɛri kelen a se kuma tɛ kelen ye dɛ ni waati ka teli o kuma o kɔrɔ ye ko saya ka teli dɛ o kɔrɔ ye ko waati ka surun dɛ o kɔrɔ ye ko seli man jan o ko in kuncɛli a man jan wa bi taghayyuri al-ahwali zawal ad-dunya wa hulul al-akhirah ani ko yɛlɛma yɛlɛmani Allahu akbar nin san tɛmɛnen in kɔnɔ ɲɛnama joli kɛra su ye den joli bangina nafolotigi joli fandanyara fandan joli banayara faama joli kɛra fandan joli ye fanga sɔrɔ ko joli yɛlɛmana furukura joli kɛra furukɔrɔ joli sara a san kelen n'i y'a belan bɔ k'a da sisan ko caman kɛra a kɔnɔ dɛ ko caman kɛra a kɔnɔ san tɛmɛnen o y'a sɔrɔ ko dɔw bɛ cogo dɔw la nin waati y'a sɔrɔ a turula kun kan k'a kɛ komi a kuma kɛ fanga yɛlɛmaw b'o la nafolotigiya yɛlɛmaniw b'o la fandanya yɛrɛ cogoya yɛlɛmani b'o la kɛnɛya bana lahalaya caman de yɛlɛmana ko nin yɛlɛma yɛlɛma ninnu de bɛ kodɔnna sɔmi k'a fɔ ko kow bɛ to yɛlɛma yɛlɛmali la tan hali ni ɲɛnɛmaya yɛrɛ fana bɛna yɛlɛma diɲɛ bɛna ban lahara bɛna se n'o y'o de fɔ ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ kow dɛ o de ye taamasiyɛn ye diɲɛ banni kan diɲɛ ko o ko mana daminɛ a bɛ kuncɛ an yɛrɛ ko ten yan bamanankan la ka fɔ ko ko duman bɛ ban jango ko ko ma ko ko duman banbali ko jate dɔn bɛɛ an yɛrɛ ka ndalenw ye yan an yɛrɛ ka diɲɛ filɛ kɛ ko o ko n'a daminɛna i b'a fɔ ka ni ala ye si d'i ma kɔni a bɛna kɛ komi a kuma kɛ wa ala ko diɲɛ yɛrɛ de dun bɛna kɛ ten don dɔ la e bɛ se ka o la cogo di est-ce que ala ye si di maa min ma e yɛrɛ ka sigi k'i miiri i ka denmisɛnya a bɛ komi o kuma kɛ o i ye waati min kɛ denmisɛnya la a bɛ komi a kuma kɛ maa minnu lajarabira n'u ka nafolo banni u ye waati min kɛ nafolotigiya la u ye damu minnu kɛ a bɛ komi a kuma kɛ maa minnu lajarabira ni bana ye u ye furanjɛ min kɛ kɛnɛya kɔnɔ furanjɛ jan min kɛ kɛnɛya la a b'u ɲɛ kɔrɔ komi a kuma kɛ wa hali adamaden bɛ balo ka se san 80 san 90 san 100 a sigilen waati tɛmɛnen bɛ komi a kuma kɛ a bɛ kɛ khayalu de ye hakili la komi n'i y'i sigi dɔrɔn ka ko dɔ miiri ten dɔrɔn a bɛ komi a kuma kɛ ko ala de ko an ma ko diɲɛ yɛrɛ de bɛna kɛ ten ka alam tagna bil ams ko nin diɲɛ yɛrɛ de bɛna kɛ komi a kun tɛ yen kununko o kodɔnna tɛ se ka siga o la ka d'a kan a kɔnɔ ko bɛɛ de b'a la ka kɛ ten fanga minnu tɛmɛna a bɛ cogo di i b'a fɔ ko kuma faamaya kɛ fanga dɔw tɛmɛna dawula dɔw tɛmɛna a filɛ i b'a fɔ ko u kuma kɛ bana ko diɲɛ yɛrɛ de bɛna kɛ ten
ko yɛlɛmani dɛ ko an ka hakili to a la k'o de bɛna diɲɛ yɛrɛ bakuruba bɛna yɛlɛma don dɔ la k'a kɛ komi a kuma kɛ bana san mana jɔ i ɲɛna k'a fori i ɲɛna an kana girin sankura ka ten i ka taasi bali tɛmɛnen adamaden yɛrɛ kodɔnnaw ko diɲɛ yɛrɛ ye tile kelen dama de ye tile kelen la y'a to adamaden k'i cogoya ɲɛ kuma bɛɛ al-yawm yawmuk ad-dunya yawmun wahid ko diɲɛ ye tile kelen de ye tile kelen pewu kuma kɔrɔma don dɛ an fɛn o fɛn filɛ nin ye i bɛ kuma ni min na o kuma in dama dɛ i bɛ se ka kuma o dama de kan i tɛ min tɛmɛna ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a tɛ se ka tile kelen segin ka na o la an filɛ san min tile laban na a san tile fɔlɔ ko tɛ dɛ kunun n'i ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u k'an segin kunun alamisa la u tɛ se o kɔni o tɛmɛna o n'a kɔnɔ ko tɛmɛna amma sini nsibiri i bɛ dugawu de kɛ ala k'a k'i ɲɛna ko ye n tɛ garanti foyi t'i bolo a kan wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut garanti foyi tɛ adamaden bolo waati nata la o de y'a to i bɛ waati yɛrɛ min na dɛ dɔnnibaaw ko la tu'akhir amalaka al-yawm la tu'akhir amalaka al-yawm li ghadin k'i kana bi baara ɲuman k'a fɔ n b'a bila n b'a kɛ sini ko kana kɛ a kɛ i t'a dɔn min bɛna don i n'a cɛ Sayyidina Umar a kun b'o de fɔ ko likulli shay'in ra'sun wa ra'sul ma'rufi ta'jilu ko kunkolo bɛ fɛn bɛɛ la ko baara ɲuman kunkolo ye k'i teliya k'a kɛ t'a dɔn fɛn o fɛn n'a kunkolo bɔra a la a banna o y'a tiɲɛlen ye ko kunkolo bɛ fɛn bɛɛ la ko kunkolo min bɛ baara ɲuman na o ye k'i teliya k'a kɛ n'i m'i teliya a tɛ kɛ dɛ bari sisan maa kan k'i hakili jagabɔ san min tɛmɛna ne ka san min tɛmɛna a fisayara de wa ɲuman dɔw sera ka k'a kɔnɔ wa fiɲɛ minnu bɛ na n bɛna mun dilan ka yafa ɲini ala fɛ an ka yafa ɲini caya ala fɛ an ka waati tɛmɛnenw na wo minnu bɛ an ka baaraw la an ka wo bari yɔrɔ ɲini an k'an cɛsiri labɛn fɛ yanni taama kuncɛ kuma cɛ an k'an cɛsiri an labɛnnen ka to kuma bɛɛ nin kuma ninnu tɛ terejuguyaw ye kuma jugu tɛ si kɔni bɛ ala de bolo dibi la ye dɔ ta ka jan dɔ ta ka so bɔda ye jumɛn ye i labɛnnen ka to kuma bɛɛ an ni maa joli kun bɛ ɲɔgɔn kan yan n'a dɔw wulila ka tɛmɛ ten kuma na maa si ma sigi ni kuma min ye u yɛrɛ ma sigi n'o ye e yɛrɛ b'o caman dɔn i sɔrɔla o janaja caman na mara an fɛn o fɛn filɛ i ɲankuma se t'i ka cɛya ye i ka manja tɛ i ka keguya tɛ i ka kɛnɛya tɛ i ka dawula tɛ alɛ i ka waati tɔ de bɛ sen na mara an kana tulonkɛ kɛ waati ninnu na an k'an cɛsiri ka waati tɔnɔ bɔ yanni ko ka taa ka dangɛ an k'an yɛrɛ ɲini fa'adriku anfusakum waghtanimu al-awqat qabla fawati al-awan an k'an cɛsiri ka waati tɔnɔ bɔ yanni ko ka taa ka dangɛ a bɛ taa ka dangɛ dɛ n ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na n'an bɛ kɛ k'i wele ka na a ma a bɛna se yɔrɔ dɔ la maa t'i wele bilen dɛ e yɛrɛ de b'a fɛ k'a kɛ nka i tɛ se k'a kɛ bilen a ko taara k'i dan ka ban waati dɔ la mɔgɔw b'i wele ka na ko ɲuman ma i bɛ muruti i b'i welebaw nɛni i b'u dɔgɔya i b'u buruja nka don dɔ de bɛna na e yɛrɛ de b'a fɔ i b'a k'i yɛrɛ ye maa m'i wele dɛ a tɛ se ka kɛ o misaliya caman bɛ kɛnɛ kan o tɛ muso minnu filɛ furu ɲini na bi n ko denw caman tɛmɛna caman na u bɛ deli cɛ kelen bɔr'u nɔ fila bɔr'u nɔ saba bɔr'u nɔ u bɛ deli ka ko bɛɛ kɛ ka ala ni kira bila u fɛ don furu la u ma sɔn nka y'a dɔn bi maa t'u deli dɛ sisan kɔni sa u yɛrɛ de bɛ tila ka wuli ka woro ta ka wuli ka wariw ta ka wuli ka finiw ta ka don alimamuw kan ka don mɔgɔkɔrɔbaw kan dugawu kɛ dɛ halisa
ima burange soro folo de du okay kadra do ti burange da do yi ni mo ke di okay parce que shibe oromina kama do ma ki chewlu burange to ani mo ke du kada ka shibridira adama de kana tulunge ka erela angana tulunge ke wati de adama de يا ابن آدم إنما أنت مجموع أيام إذا ذهب يوم ذهب بعضك أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا لقول لطيف من حكمة الفضيل بن عياد الفضيل بن عياد ما تاما يطغمي لي كتابه فلاني دون بوك موفلي ما من مكواتي كسر على كرا كواتي صلى الله عليه وسلم دون بوك باجتي كسي سيكروما sabanywana sahaba no ikrere jenyon o kofe tabi'un tabi'ina muqamun tabi'i o imami amma arakira koni ngama mun ya arakira yi ayului o kore imamu ya sahaba yi fana da mafadlu islamiyya o ma arakira koni nga kira jenyon we ala kira yeba wi nyena baninche don ba chama nga yilla ate ulufana na gale be junna don bo itla sabana min fo tabi'u tabi'in we ma min ma ala kira rayi sallallahu alaihi wasallam amma sahaba fa rayi nga munu ye sahaba wi ale uluwi ninche mbolu de o don ba dodu wala yesna jon dodu hallo ya solo qissa do bu faka kula ka faka nyina ma damnina akun akhtaw do kum bala na tubi ka ka ala jonyumay ka ke don bay ka ke kudonay atto be an islam gafi chaman kono kudon kuma usrafe zuhudu kuma usrafe al-Fudayl bin Iyad rahimahullah ali de ko chedo ma dono ani chedo bena ay che yininga che bali kudu mo korobado ako cheima ba fika waju ka kudon kuma fay وكم أتت عليك ترسى أي سنجول بلو بافكا شيء أشياء كو سنجول نانا إما إيه سنجول بلو شيء أقوى ما كو 60 سنة أكون سامبي أورو دي بلو نيني سامبي أورو الله أكبر كو كرامي فضيل كاما فأنت منذ 60 سنة تسير إلى ربك يوشك أن تبلغ كو كابيني سامبيورو إبسركا كي كونداي مكا كو إبيني كاسي ماما سادة فدويري نفاي أكوا أكا إكا تيلي كاسي ماما وكوراي إني ماتشا كاسرو وكما دي العادة دي ربي اللي مني إيرابا فكو أي مين بلو أنتنو نيوانا وربالو بلي وبيا فوشكو نما دوي نوتي sambi oro kofe ani shi soro ko jambawte ufmana fudailu kwama ko niya sambi oro e betama na kikunda imaka akika telika sama sada suryana sai ka simama ama kuma jugo fo ko ya madanga ba fega wajubi ko keramiga cheko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un akwanya ala de tay ambe bi siga ta ala de ba ambe ko mbo sira de ka siga ala may wajibi kanam ngi fudailu kwama ako yali yekuma min fossa no istirja'u fonde ba ko al istirja'u ni balaw ko nana ni musiba ko ya adama de soro kama fatura kubli soro inna lillahi ayru ya ala tay wa inna ilayhi raji'un ambe bi siga ta ala ko fudailu ko ama kuye kuma min fossa ibo korodo che ko akunta do
aba arab kan koro ne ga kodona mama ni hikma bila aya doni bay hikma tigi do abina layini do de fale ala yete arab kan ko ni koro abo don aba no Fudayl bin Sharu min dikka alayhi aba figa blasral kam min di ama ale to do akwa ma ko ali kuma min fo iba tafsiru don cheko ay akunta do Fudayl kama akwa kuma de kroy anta lillahi abidun e jonde alay yi alaka joyi wa anta ilayhi raji'un wa iseki todo kata imayoro no alay furafu itola o ya arab kan kroy e jonye alay wa iseki todo yeseki bayi kata ala fi bede seki todo kata ala fi isona ala law imaso ala law ya ala sagoke o ima ala sagoke o ambe ko dum kumbe ala fi dik bari kumbe yoro min gani ya ke ka tienyi ite kisi yoro min talima ni ya ke ka tien ka kunjin yema ilabati yede o pana Fudayl bin Faraga min ga ka sa sura ka fo chebe ako ni ma mi ya don ka fo kwale ala ka joyi wa annahu ilayhi raji'un anika foku asigi todo ala masika fuitola falyalam annahu mawqufun akano ka abina ta jode dalba masanya kullena naka kiri temeni tetide kana ala feiti tetide oda tukmallaba min fura qur'ana kono odeni wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun waqifuhum innahum mas'ulun ko ni ma min darala ko isegi todo ko adon ko segilina adon ki bina joki nyiniga ibina jo ite temetele falyalam annahu mawqufun adon ki bina na jode ibina jo kale yoro be joro be ko ni ma mi ado ka na jo amanya kulena na ina don ko joli gwanzate de ibina adon ki bina nyiniga awani ya don ka dala ki yini nga todo ko kuma ika yini ngali jabe wala beda falyu'id lis-su'ali jawaba katika jabilla be yini ngalula ando bina yini ngado bina shi do dajme fe yeshi mingal fayla yake kamunge nyina fulu mindima yemunge nae nye fama ya mingal fayla yake ka munge nye dawla mindima ya do daj minfe nye doni mindima yake ka munge nyak babawi mashte suratu tike fi kayinga alkiranna sallallahu alaihi wasallam ko fansa wabi bi ngora riwaya do kunna ishi bamuna ikana furu do daj minfe ala don kal fayla ya doni kammi riwaya do ikadem sa faraka bana tafsir kala ko kuk mana shin ngal yoro kira fle ala bi yini ngay kat dem sayana ka farash yere bakur baka dem sayaya yuma roy ibi yini ngawla kerengerema katla ka afuru ba yini ngali ke way shiyere be ni fem banu iw do dajlum fe jabi jumay bando gulo ni yini ngal la sa mamun yu shibbe do kulangolo ndafe mamun yu ka wati fam babbe do kalu ko dafe ibi bo kulangolo do la bita dola ibi bo ko fu dola ibita ko fu dola herata shila ni ngali mbebe nyekiliki do yu shibe ba generala ni ko kolin ko kay do yu shibe ba lomina do yu shibe ba dongela do yu shibe ba donglidala o matubi ka bo o ko shila funi ala nyombe jabi membe bulu ni yini ngara jabi jume mbi bolo la rayta mi yeti ko galot kede do mina bolo ni seni bolo be kuma ka farad neka ite mi yeti ko galot kede hakika be bangi ka bada ma de mana do sikara la ka ba chien gere gere de damne na sa fuka ta se isi yoro labama imma aljine wal ma tashma wal iyad billah chien fo de damne na sa kabe sigara la chien de damne na sa ngalo bana an rabe kuma num be fo ba ngala ko inga
mota fenjaman fauta para madona yin shuka kibara fa ba fo kwa be chensu ko ne de be ngaloso chendo ye chen fo de wallahi ayin chen fo ni me lara ye chen so yedre chen so galonde blede yawma tubal as-sarair fama lahu min quwwatin wala nasir awa ko kuma mina ni fudailu ni fo che mige te jorola te hamina ko che kwa ma fama al-hila kuma mblasra fela jumɛn bɛ kɛ ka nin ko kunbɛn sa a ko bɔda ye jumɛn ye a fɔra ye jumɛn ye i ye fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ ne si birindera ni ala ka ɲɔgɔn kunbɛn kuma surunyana jɔli bɛ n ɲɛ ɲininkali bɛ n ɲɛ n kan ka jaabi labɛn famal hila ne de b'a kɛ cogo di sa qala yasira Fudailu ko a ko a ka nɔgɔn kojugu alhamdulillah a ko a ka nɔgɔn kojugu وبيتشي نسوجا أبان يرون نسوجا الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا أفو أي تشين دي دوارك ردقاك اللسي قل أفو نجم يا عبادي الذين نجم أسرفوا على أنفسهم nu ye dan sago u yɛrɛ kun kan maa minnu ye dan sago u yɛrɛ kun kan innama tusrifu ala nafsik e bɛ kɛ dan sago yɛrɛ de kan wallahi walejugukɛla bɛɛ ko dɔn min da ye dulɔmi ye min da ye jɛnɛya ye min da ye tɔɲɔni ye min da ye a mana kɛ ala kuta nɔnɔ ye o nɔnɔ ye i bɛ kɛ k'a k'i yɛrɛ de la wallahi i bɛ kɛ k'a k'i yɛrɛ de la hakimu yo defa ko kabi jien darafo bi ma madeli ka nyumange mai ma ere madeli ka kojugu ke mala e ko kadi ko je ko kuma koromado hakilima bafa Quran an-nasude kuma info man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha ibn minge mo wala hali to yoni srafe tiendo waqiula kene kanana yetoro satigima nga haqiqa yere la yetoro se yere dema a jurubi sarila domina a baraji bi tige kuna domina a tanyombo bi na ima domina a sarabi sega tigi ma domina o tigi ka perdi tara ka boy mam balula wal fionga kasa wal fionga ka balu shenna kasa la haribina donde ko jane beke ka ko jugu kenyere de la domina baraji bina mine ebolo ka di o mo ma wal baraji tibolo yew ka femunu njien o jurumu bina taw kuna ko blagina oye Allah harala mai hali mo munu madalla harala hali jere la e ko jugu kala ke jonna na irete ma munu ndimina dala mangani dama kama kashinga mugu ci dola wali ka muru do akono ni jamana barka ma do yoro la iti nyana ma ka kofe iti nyana ma la fiyelin fu ka kofe oye ka jembani e ma ka fa wali ki shika kasola mi wa ati faranga kashinga jigoni taka boas na msoka walmaka kulungala ke ka kunji akoto la bana jigoni ere se de cheko ere la blesa fuka tisha jango la harako woni jefle an yeto bula fle kasobo jugu bamunu be jien kono bamunu ba kono mu yuse o yere ke wali wa jien la bay wajien la may wala harata de kaju jere kono ya mama yi sebe kojugu kema ayu laje abe kojugu ke ayere de la jien kono ya wallahi ni ji mama yi sebe do kojugu kema ni jina ya abe kojugu ke ayere de la maro ay mamunun tonyo o tonyo ni wulla kabuluka mena oluye here wera usoro nga o danga be ke ga jigari na bonaw ka be ke ga halaki dungodo na fura mi menin kula anga sigi ango jona jon kana tubi ya kharu la tertigi o defu kana tubi ke soni mina tubi ay ko dabla kaba akeli fanga be ala
o de tubi min ba keba yɛrɛ nisɔndiya k'a fari funi o de tubi an jigi ka ɲi tubi min na k'i to ko tan filafili la k'a dabila an kana to fo ala ka lajarabi yɛrɛ ka na fo e yɛrɛ de ka dɛsɛ sa i tora ko in na fo ka taa i dɛsɛ k'i to a la an t'a f'i ka tubi ti minɛ nka hali e yɛrɛ fari ti fo n'i ka tubi ko bɛ kɛrɛ fɛ k'i ti suyɛni dabila suyɛni se dɔ fɛ i sen fila kari la a ma se ka tugu i paralysera i tɛ se ka taama bilen ni i nana f'i bɛ tubi o la an kɔni t'a f'i ti tubi dɛ la i bɛ tubi kɛ i bɛ tubi nka hali e yɛrɛ ti nisɔndiya n'a tubi hali i yɛrɛ jango maa wɛrɛ parce que i dɛsɛra de ko maa minnu ye dan sago u yɛrɛ kan la taqnatu min rahmatillah ko a kana jigi tigɛ ala ka hinɛ na dɛ ala de ye wele in don alakira da ko a k'a lase a kana a jigi tigɛ ala ka hinɛ na ka d'a kan sɛtanɛ donda ka ca kitabu dɔ bɛ yen wahidu bali ka kitabu dɔ bɛ yen ko wiqayatul mar aw wiqayatul insan min al-jinn wa shaitan a b'o la talbisu iblis a b'o fana na a bɛ madakhilu shaitan sɛtanɛ bɛ na adamaden ma ni sira mun ye a ka ca kojugukɛla baw sɛtanɛ bɛ na olu ma de k'u jigi tigɛ ala ka hinɛ na walasa u ka sa kojugu kɛ kan kojugukɛla baw maa minnu ye asrafu ala anfusihim u ye kojugu kɛ k'a caya a bɛ waati bɛɛ la dɔ delila ka na tuubi dɔ bɛna alakira ko tuubi bɛ min kɔnna tuubi ye k'a bɛ walo a y'a fɔ maa dɔ de tuubi tɔ a tigi de k'a bɛna tuubi min kɛ a ko alakira ma ko sariti bɛ ne ka tuubi la dɛ kira ko a sariti ye jumɛn a ko n'a sɔrɔ jurumu bɛ se ka yafa ka d'a kan i bɛ kɛ ka fɛn minnu fɔ ne y'a bɛɛ kɛ k'a bɛɛ s'a dan na ne ye caman k'a bɛɛ la i bɛ kojugu minnu ka k'u kankari da ne ye caman k'a bɛɛ la kira ko k'o tɛ sariti bɔ k'e ma dɔn k'a fɔ tuubi a kɔnna tuubi nana min sɔrɔ yen a b'o walo ka bɔ yen a nana jurumu min sɔrɔ yen a b'o walo ka bɔ yen foyi ma sɛtanɛ dimi ka mɔ ala ka tɛmɛ kɛla ka tuubi k'a da fɔra ko sɛtanɛ y'an jugu de ye ni e yɛrɛ y'i pari ko i ka parili ma ko jugu sɔnpɛrɛ n'i ye mobili ɲuman sɔrɔ i kan bɛ ko nin ye jugu ɲɛci ye n'i ye fɛn min sɔrɔ i ka e yɛrɛ kɔni bolo jugu bɛ ye lahala nka e b'o min na i jugu min ala yɛrɛ y'o ka juguya fɔ i jugu min n'o de ka juguya ka bɔ ka tɛmɛ i jugu bɛɛ ta kan i kɛn b'o sago ye o bɛ tile ka yɛlɛ e la ka d'a kan sɛtanɛ nisɔn ka di n'a ɲɛ b'i silamɛ la e tɛ ban baaradaw la e ka mobili bɛlɛn bɛ dimini na sɛtanɛ nisɔn ka di ni e ye n'a ɲɛ b'a concert tɛ fɔ e kɔ sɛtanɛ nisɔn ka di ni i ye n'a ɲɛ b'a la ko e ka wari kɔni o bɛ npogotigininw de ka bolo kan i ba t'a sɔrɔ i tɛnɛmusow t'a sɔrɔ i binakɛw t'a sɔrɔ e ka nafolo kɔni o bɛ npogotigininw de ka bolo kan na nin wari y'an ka te sigi na nin wari y'an ka taa yan fɛ sɛtanɛ nisɔn ka di a fari foni bɛ ni i ye n'a y'a ye k'i bɛ pɛrɛn i ba kunna k'a kɛ komi e de sɛtanɛ nisɔn ka di ni i ye a fari foni bɛ ni i ye n'a y'a ye k'i tɛnɛmuso nana magari ko k'a bɛɛ fɔ i ko vraiment sisan man ɲi non vraiment cogoya man ɲi an yɛrɛ bolo sisan i ma dɔrɔmɛ d'a ma wala sɛtanɛ bɛ nisɔngoya kuma jumɛn ye n'i b'a fɛ ka mɔnɛ don i jugu la e ka n ka nin kuma in mɛn dɔrɔn i ka sin k'a fɔ dulɔ kɔni ne y'a haramu fo ka taa n zan d'a min bilen wa i k'o ta i sɛbɛ la i ŋaniya la i dusukun na ni sɛtanɛ kun jira l'i la nin bɛ dusukasi min da a kan e ni si tɔ ko nisɔndiya la kojugukɛla ka kojugu dabila e y'o ka ko sɛtanɛ ye dɛ ɔnkɛ e ma caman bɛ tuubi dɔgɔda la a si sen tɛ ka tuubi non bon vraiment n bɛna bila u yɛrɛ b'a fɔ ten n'i kumana cogo bon vraiment non i ye tiɲɛ fɔ non vraiment a ma ɲi n bɛna bila min ta ye sigɛrɛti ye n'o ko n bɛna bila sɛtanɛ b'a wahayu k'a ye a b'a fɔ pake in ko n'a y'o tɔ min k'a b'a bila o pake kɔnɔkisɛ laban a bɛ ja min y'o la a kaba ala k'a da a b'o ye sigɛrɛti ni min ta ye dulɔ ye o kan bɛ ko ni su in na kɔni bɔra la ne dan ye su in na kana taa dɛ n'i taara su in na dulɔ ko na k'e bolo kura ye su in na dɔw ta ye dɔw bɛ dɔgɔdali la k'u bɛ jɛnɛya dabila olu bɛ wele la bon vraiment ko y'an ka jɔ ne ma deli ka kangari da ye n k'o tɛ fɔ jɛnɛya la i bɛ pisi de falen k'i jɛnɛya ka ɲɔgɔn wele ko bon vraiment an ka ko in jɔ a b'a i bɛ ɲininka kɛ ko mun na n'i ko mun na i ka dalilu fɔ a yɛrɛ b'a ka dalilu fɔ
afo he mana he karsa de hakili yelema e bede takewa e kele loa he hal karamo wereke wano fiye doron shetana kadda lubu gida ite ni décision ta kon rajulan keche ni décision ta abla kuinga bla walje to ipisi fale numéro a bloqué abona ka sigira ka de ebe mata akla kwa ite che kui bala che o mangutu kurana kono wallahi ite che hal do fle do be jingal la je do bon vraiment ni rebenke ndesele do ka dabla kwa mo koron ke ne tseki yele maga gende ne siga hakili ne da ka nyede fi ne siga hakili bi ngolo kono de chendo map siga ma dine barakela wala ki blasra ka sra do du koroke enga décision do bi ma tseko ta maire nona ba dabla décision be bo ere de la ala ta kofe ala kafta mandia kofe décision be bo ere de yo azima be bo ere de yo azmu be bo ere de yo hazmu be bo ere de yo nin koy adaibi odatu ala ko barla yere mine de ka gelen kateme wala manke ka ko jugu dabla de ka gelen kateme ko manke ana shetana de be ko jugu kelaw no fe nu ku ba dabla kuma o kuma aba prokura yo nga yekma fo minga ma oto shi o ejmeyi o be na tigi mani bunda mi o de ka jugu katema beka o e bunda dmeyi ka tigi jigi tigi ala ka hinana ma kuma na décision ta pa bi tubi shetana binna ka ko jugu kelen koro ka tukulu a hakili jigulula eni ala che ka tubi bibine ere mana ta misire la o te yela ko ere mo bula ere e bisiga gres la mawla e bete don sigida ina yawa ni shetana ere de bikega mi vo iye kani miri ni ko ika décision ta wa wati on naluma munum be misiri ko on be kuma munum fo kani tilo do ko de gari ni e misiri la ya afako oho kari ere ni koloshia ay janme jigit kera karisa ni burunji de ela disa ay bi yelete kwa sawali ni mbeka ifana mena ka yele mawla ta to nga dodo ni min dubira ko ka ko yele kera di la ka yela na fakama tadinu tudan ha barka ka sahaba do ma to be toro nyena kasrolu koloshiba bulu la toro fo itu soro o do ya kanu ulu rep me nyugu be nyugu kaslamela muna on te ka toro ala no fe do kumba na taw ka toro ko ma la fulo be toro chukumba tatu do tara ka fo munu bu koloshi mbori ka koloshi likono mimbe to soro kanyere soro ala no fe ye mi nge yele la mola mo bisi go nyongela o do tay nu tubira gele ya qur'ani munu bu soro ekbe walwarka ni obitkere tubi daw tu adama den chamanye ekbe afer mina baradala ne dana tubi sisa gelaya kera ni mana fale ku do so be ko mununge olu tike ga kebli me bo vraiment ko ni tubira ko ni ibi istighfaru ke ki garsiga bi foni nta korole ngunte garsiga o ke shendi garsiga nyuma kunge nga fotin sa ni karam ko xana tabla ñoo ni ko garsiga tesi andona ta sharu wala fola nga garsiga nyuma ngunde ek be ngaram dila ne tay fi te fendigi yow ek be sura fana munun ka wa sekunti yow ek be boli fe munun ngono seti yow o no ko tikera ibi sabalo kade ni tubira hal ni be budun ni tubira hal ni ikamoto be minina hal ni be tamay sela kore ek ngo condition nuna ngalo dika sai nana chieka sai be sabali safu ala kata deleli kiye chieka nganja donna da maraka kuma suruya shetana kani jigit ka ala kan hinana ika ko jugu barka boyana jugo ni yeni kuma nunu fo bi do kambe kwama mo ikomina suramba faka mo encourager ka ala kota dika la kuma inta fo mai ki kata ko jugu baw ke ko soro kana tubi de kuma ingambe munu be ko jugu baw de la u kana fo ku tsika tubi bi u ka bwala maslama kuma benani yoro de do akono nga machamande nde fam
ni kebe ma tieni kala bawwele min de tienna ko yana ko mi ambe ka ala kuta de fien mo gulu e ko ambe ka mo shuka ke jurumuka la ate fo ko mangela shi ko ala ka ya faka bonkika ika dobi ka ko mangela wal makika ireka ta ko jugu do ke parce que ala bi ya falla o te fo mai nga kuma inkambe junuma parce que nini ma fo ala ni ndey mi yere no te an ngani amande adama de inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni ga ko jugu siraro do min kadi ko mangela wi e kana faruka bli ya jaya qisad lakalai andara dugu dola do ya qisad lakala ka muhadara la ama ke takira jamana dola o jena musudi nana islamé do ani islamé do be ñon kerefe bo sigila be sambibo jena musu ay rabi dlomi am so bi dlomi ubu ko beke o nana islamé ke inde goro e dola te ku ba fa tu islamé ke do kuma ni dina famia do wara da madina islamé ke kuma e ko ata akli jagabo ko islamé ga gelene waka gelene ko tite dlomi tile sugo femu kadu ye ka mujtama ko na atora ko lu cité itenige ko aka gelene fuku sra usegira ha baro boto eminge ko muna yenige muna mu encourager ko ko bisega gede zambi joli ube mana ko la ko tile sa ko ja ko bina fara o modo ni ngani be matamana de ami yele ni talante ni ngani be matamana de do bolo bimale bla qur'an kala na bimale bla chesrila na fora ko ni ngabo bar ko na sia ko na faruluka na fora sia ko ni ngad do aljine ko no ka daraja ko tale un sura ko mulu chugo kana ke ite hine yere la ima idonde bande mo hine mine kire hine mine anshi madum folo anga here kanu yoy adola ibo here rek kanu min kena tigi e adono be ke ga doni sawabu yo ibn otigi welili mi kana alama addalu ala alkhair kafa'ili e adono ka tubire sababu boli ila no be ki ga kishi sawabu yo ito wonin fi inde kama ala ni wele mbla fanga mo go wele munu ya damatime munu ya ala kutakke fuka damatime ko nga ujigi kana tikede uka segi kana nga segili ma ko do de yela ala la segili ko te de naslama tetlo nga fende adama dikka kecce kake mayena may isebe kumbe kafiriya ma chugo mina niki tubira ayo de sahaba wala de ato nyine keru ko jugu ko mamun tukura ala kiran no fe ko jugu re baroti bobli foni kitabu ya sime ukatara kula yete mo nyine nu ka ko jugu ko pew muna kadaka umakesi vla mwawi kuma mina utubira usebe kumbe cheni ma chugo mina usebe do nyeni mati ode ma nyene mai reta ma shen ode sigida la bet mbe don ikuye karakiye dem sen asraf on islam yara ijide kake karakiye islam ya fanana ika kalanke ika ichesri ika ala ko ke sebela ika yi ala ko nyefe ika yi ala ko sebe mawrowla anga ekuye karakiye doina ena meke fugar de ambulonna itsiga fo yenabo ibe do la ijugo koroni bisinga segimati mado ni yayi ba ko atubira ko ba ko eske ni ngatubi yena bo dete tamasha imani tubu ila Allah anibu ilayhi man taba Allah alayhi ya rabbi alaka tubi no ya ay santa menin filimunu ya ansoro akono ya rabbi alakulu ya fa'in ala ya ndeme ka barang mamunun ke akono ya rabbi alakulu min ay ala ka ngabara ujiya alay ala ku saraka aljine ani munum be barala ñon fe nuya ala ka wele jabi ka ko anya ya rabbi ala ka hina ula ala ka yafa uma ala ka nu jira ñona aljine kono awa sa'ila mayla mali ba ala de bolo ya rabbi ala ka sanja manjira ana ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ako mo wala so here may mi shi janzoro ka to baran mangela ya rabbi ala ka amfara o jama kuluka ala kan jidi liman yala ala kan jidi ala yasnayna sankura mina bina joya rabbi ala ko here bunya ayi kateme sankoroka ala ka korota bunya ayi kateme sankoroka ala ka ke anga jidi sain ala ka ke anga lafiya sain ala ka ke anga yiriwa sain ala ka ke sain samina baro be ansunya ala la ala ka ankoloshi akono
ala ka nga jamana koloshi akono ala ka nga dimba yo koloshi akono hera ko mun be sayin kono ya rabbi ala ka fara woni yoro batikuka toro ko mun ba kono ya rabbi ala ka ngishi ka antanga ala ka barka do an repuna ka barka do an jura yawla ka barka do an dimba yawla ka barka do an bulu fauna ala ka an lafiya jena ala ka an lafiya lahara ambe hera mina ala fe jena an lahara ala ka noya anyi ambe sran toro mi jena ya lahara ala ka ngishi ama anga jamana ya rabbi ala ka baski hera ko mun ba kono ala ku du jidi toro ko mun ba kono ya rabbi ala ku bwa kono joli bom mina be jamana ko ya rabbi ala ka selji bon ala ka niw kishi ala ka niw tanga fele jugutiku ya rabbi ala ka andu kalo dibila ala ka do anuche fele jugu mun be tige jamana kama ya rabbi ala ka jamana kishi ama ya rabbi ala ka jamana ala ka mugobla akukuna mamun be hera kanuni jamana dewni ala ka mugobla jamana ko kuna mamun be hera kanuni jamana dewni ala ka bodaw ke ay ala ka antlu magien ala ka ansabati ala ka ngadine koloshi ala ka anji di don nafa mana ala ka anji di ala insraena shi kunda ala jan ko fe labangu ma ala ka di ama ala kana na ke balu ke kili ala ka anski yoro laban ke aljinay ala ka nya da alkira kan sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammad وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.